Lebanaw an bi aw fo ko ɲumandaw ka dongo do timinaja kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛ k'an lajɛ walasa ka kunnafoni Lidi Media sanfɛ an ko ma ko dansi an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabɔ la i b'a ye k'a fɔ ko kɔɔrisɛnɛlaw ka nɔgɔw seli ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ. An bɛna sira dɔ sɔrɔ ka bɔ Kucala baaraw taabolo kan. École catholique fana lakɔli karamɔgɔw ka ko b'a la ka gɛlɛya kosɛbɛ. Faso ni u ka jɛɲɔgɔnya baaraw jɔra a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw ma. An bɛna sira dɔ sɔrɔ o baara taabolo kan ka fara laseli wɛrɛw kan olu bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Lebanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw danse dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. An ma jira aw la fɔlɔ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nundatugula $21,000,000 o min kun kan ka san chambre de commerce d'industrie du Mali mɔgɔw fɛ waati min na ni coronavirus ko juguman bɛ sen na. I b'a ye k'a fɔ ko CFA wari miliyari 10 de donna musaka ninnu da fɛ. Nka ko kuma cayara kosɛbɛ f'a kɛra sababu ye ka chambre de commerce min kun bɛ ɲɛmɔgɔya la waati Isu Bacili k'ale ni a jɛɲɔgɔn dɔw minɛ ka don kaso la a bɛ san 3 bɔɲɔgɔnko bɔ. Ni waati laban ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko ko dɔw bɔra kɛnɛ kan nin ko in na. O dɔ ye k'a fɔ ko minisiri min kun bɛ jagoko kunna a waati la ale ye sɛbɛn dɔ kɛ sɛbɛn min y'a jira k'a fɔ ko nundatugula ninnu bɛɛ lajɛlen dalafalen sɔrɔla faso fɛ. Ko jayɔrɔ dɔw fana jirala ja minnu fana y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko nundatugula ninnu kun bɛna Bamako pankurunji kɛnɛba kan wa jamana ɲɛmɔgɔw fana ye u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. U ye kibaruya wɛrɛ dɔw fana di minnu b'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko nundatugula ninnu tilara faso ka baarada minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ lajɛlen fana dantigɛlen don ko la i n'a fɔ marabagajɛkulu ɲɛmɔgɔyaso minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma ni fo ka taa se kalanko ni minisiriso caman wɛrɛw ma marabolo caman i n'a fɔ Kulukoro Sikaso Kucala olu bɛɛ lajɛlen ye u ka hakɛw sɔrɔ a ko hukumu kɔnɔna na. Min dira min ma o bɛɛ lajɛlen dantigɛlen don gafe kɔnɔna na. Ni baara ninnu kun lawulila walasa ka se ka to kalataw ka se ka kɛ cogo bɛnnen na mɔgɔw ka se ka taa kala ta k'u nun datugu ka ɲɛ. O de kama kun ye baara boloda in sigi sen kan ko maliden kelen nun datugulan kelen. Nka waati laban ninnu na ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ sisan olu y'a jira k'a fɔ a baara ma kɛ ko nafolo ma taa sira fɛ wa ko nun datugulan ninnu ma sɔrɔ. Minisiri ka nin sɛbɛn min jirala k'a fɔ ko a ye nun datugula $21,000,000 sɔrɔ o bɛ siga don o ko ninnu na kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ ko maa dɔw mɛnnen don kaso la ko tɔnkɔrɔ ni faso yɛrɛ ka sɛbɛn dɔw fana yira minnu b'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko baaraw tɛmɛna ka ɲɛ musakaw bɛɛ lajɛlen taara taasira fɛ sabula nundatugula dalafalen sɔrɔla i b'a ye k'a fɔ ko bɛ siga don a ko la. O de kama ɲininkaliw bɛ se ka kɛ k'a fɔ minnu minɛnen don a ko tɔnkɔrɔ yalima minɛkun bɛ u la wa nka waati nataw bɛna o ko sɛmɛntiya an ye don nataw la. Kɔɔrisɛnɛlaw ka nɔgɔ ko gɛlɛyalen don ɲinan kosɛbɛ. I b'a ye k'a fɔ ko nɔgɔ ninnu kun ka s'u ma kabini avril kalo waati ninnu na. Nka ni juillet kalo laban in na a yira k'a fɔ ko halisa nɔgɔw ma se yɔrɔ caman na fɔlɔ. Kucala a ka ca sɛnɛkɛla 800 ye minnu ma nɔgɔw sɔrɔ. An ye sira dɔ sɔrɔ Musa Jalo ale y'a jira n na k'a fɔ ko sɛnɛkɛla minnu yɛrɛ caman sɔrɔ o ye nɔgɔbɔrɔ 2 ye hectare 1 na. Ko n'u ye dɔɔni sɔrɔ olu ye nɔgɔbɔrɔ 1 ye caman bɛ yen olu ma foyi sɔrɔ. An ka sira lamɛn ni kumakanw na. Kunun ne bɔra Kucala nɔgɔko la. O kana ka kɛ ne siɲɛ ɲɛnama 5 ye Kucala. N bɛ taa engrais nɔfɛ. N ye nɔgɔfin dɔɔni sɔrɔ nɔgɔfin kɔɔri nɔgɔfin ani céréale dɔ. Mais hali an filɛ yɔrɔ min na bi n ma yiri bɔrɔ kisɛ 1 sɔrɔ. An filɛ yɔrɔ min yɛrɛ la ne ka gata jukɔrɔ cikɛla dɔ ni anw cɛ kilo 2 a dama. Bi nɔgɔ kisɛ 1 ma se ale yɛrɛ ma ka don a ka foro fɛ fɔlɔ. Bon anw ka mara la Kucala yan ni ye nɔgɔfin dɔɔni ye min bolo tari la bɔrɔ 1 yɔrɔ dɔw la tari la bɔrɔ 2 kɔɔri dunna tari la fo ka se bɔrɔ 4 ka taa bɔrɔ 5 la. Bon ni y'o nka coopérative ta coopérative ni ye
nɔgɔfin sɔrɔ yɔrɔ min i b'a sɔrɔ yiri tɛ n'i ye yiri sɔrɔ yɔrɔ min i b'a sɔrɔ kɔnbilɛtiriya tɛ yen kɔɔri bɛ se ka sɔrɔ kɔfɛ ka sɛnɛ kɛ nɔgɔ ma sɔrɔ a bɛ sɔrɔ André Traoré ni ye ne Musa Jalo ɲininka gɛlɛyaw la nɔgɔko gɛlɛya la bi Kucala mara la gɛlɛya ko bannen n y'a fɔ ɲɛna cogo min na an ka cikɛla nɔ filɛ ne kɔrɔ yan a bɛ ne ka gbata jukɔrɔ a ma taa fɔlɔ yɛrɛ a nana nɔgɔko kuma de la nɔgɔ kisɛ kelen ma se a ma i b'a ye samiya gɛlɛya kɔni a tɛ se ka fɔ ka ban anw fɛ yan bi nɔgɔko kɔni ni ko bɛ yen bi gɛlɛya t'u bɔ anw fɛ yan kunun ne bɔla Kucala kunun sini fana ne bɛ segin nɔgɔko gɛlɛya bɛ yan dɛ n'i ye nɔgɔfin dɔɔni sɔrɔ min fɛ i b'a sɔrɔ complexe céréale tɛ i b'a sɔrɔ ire tɛ n'i ye ire dɔɔni sɔrɔ min fɛ i b'a sɔrɔ nɔgɔ complexe ma sɔrɔ ko ninnu dun bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de dannifɛn waati dɔw b'a la an filɛ waati min yɛrɛ kɔnɔ dannifɛn minnu tora kɔfɛ n'o ye kɔɔri ninnu min tora kɔfɛ dɔɔni n'i b'a nɔgɔ don sisan fɔ i b'a ɲagami de n'u tigi ye complexe sɔrɔ a ma yire sɔrɔ est-ce que complexe mana don yire bɛna sɔrɔ tuma jumɛn de ka don ne bɔla usine kɔnɔ kunun mɔbili kelen tɛ yen complexe céréale complexe coton mɔbili kelen pe de kun bɛ ne yɛrɛ sira k'o utiliser la ka ban donc i b'a ye André Traoré sɛnɛ gɛlɛyaw tɛ se ka fɔ ka ban bon Mali la bi tiɲɛni na ni anw ye nɔgɔ sɔrɔ samiya anw yɛrɛ fɛ yan samiya daminɛ cogo ɲɛna cogo min na foyi kun tɛ a sɔrɔ bali k'a fɔ foyi kun tɛ a sɔrɔ bali nka mɛ niveau min na bi nɔgɔko gɛlɛya kɔni a ye dankari samiya la ka ban a ye dankari samiya la ka ban k'a fɔ ko samiya bɛ se ka kɛ samiya dumanba ye anw fɛ bilen nɔgɔko gɛlɛya ye dankari samiya la fɛn dɔw tiɲɛna. Lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ Église catholique ka kalanko bolo kan olu jɔrɔlen don kosɛbɛ k'a sababu kɛ jɛɲɔgɔn min tun bɛ Église catholique ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ min tun b'a to u bɛ musaka dɔ ta lakɔli karamɔgɔw sarako la o jɛɲɔgɔnya baaraw jɔra lakɔli karamɔgɔ ninnu bɛna bila minɛ jumɛn de kɔnɔ waati nata ninnu na jɔrɔ bɛ yen nɔ nka kibaruya fɔlɔ y'a jira k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna bila ka bɔ baara la fɔlɔ kɔfɛ bɛnkan wɛrɛ baaraɲɔgɔnya sira fɛ n'o ye contrat de travail ye o kura bɛna sigi sen kan an ye lakɔli karamɔgɔ ninnu ka kumalasira dɔ sɔrɔ n'o Cheikh Abdelkader Mayiga ye ale ye min fɔ an ye an k'o lamɛn kumakanw na. Wala ye ɲininkali min kɛ ko a y'a mɛn ko Église enseignement catholique b'a fɛ ka mɛtiriw gɛn parce que État ni Église ka bɛnkan tun ye ka dɛmɛ kɛ enseignement privé catholique mɛtiriw ka sarako niveau la. État y'o jɔ. État ko déjà à partir de fin juin olu tɛna fosi di bilen. Église fana ko n'o don ɔkɔli karamɔgɔ 1600 ni damadɔ olu fana bɛna olu bila ka bɔ baara la ka forme kura ɲini baara kɛcogo la k'a kɛ contrat kura ye. Donc ne contrat kura ka se u bɛna kura dilan. Donc o sara kura olu de bɛna o proposer o ni an bɛ sara mun na kɔrɔlen État bɛ dɛmɛ kɛ wagati min na furancɛba de bɛna k'o sara ni ɲɔgɔn cɛ. Donc a bɛna kɛ problème ba de maître bɛɛ ma. Sara ninnu bɛɛ bɛ kɛ banques de la. Maître caman m'a fɔ bɛɛ dɛ caman juru bɛ caman na banques la. An y'a ye nin san laban ninnu kɔnɔ kalo 2 sara kalo 3 sara tigɛ ni kalo 1 kɛra dɔrɔn banque ka juru mun bɛ a kɛra kalo 2 kalo 3 banque bɛ sin ka kalo 1 bɛɛ ta ten. Donc maître fɛn fɛn bɛ taa banque la k'i bɛ t'i ka sara nɔfɛ i b'a sɔrɔ fosi tɛ yen. O bɛ tila k'a f'i ye yɛrɛ ko juru dɔ b'i la i ka sara min ka juru bɛ sara an ka juru b'i la i b'i jija ka na n'a ye. Tuma da o ma dɛ ala an bɛ juruninw minnu ta k'an mago ɲɛnabɔ n'a ye banque y'o bɛɛ tigɛ. Découvert i bɛ buruburunin mun ta n'i ka sara tɛ bɔli kɛ i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Banque ban'o bɛɛ ma k'a fɔra ko an ka entreprise bɛna datugu ko enseignement catholique mɛtiriw tɛ danaya mɔgɔw ye bilen donc ko juru tɛ don u la. Nin degun ka bon dɛ. I bɛ taa n'i ka banabaatɔ ye dɔgɔtɔrɔso la i yɛrɛ banalen i bɛ t'i jɔ dɔgɔtɔrɔso la n'i ka AMO quartier turu bɛ s'i ma dɔrɔn k'i ka droit fermelen don a y'o jateminɛ banabaatɔ e den mangɛnɛ e muso mangɛnɛ ou bien i yɛrɛ mangɛnɛ i bɛ t'i jɔ n'i ka AMO quartier turu bɛ s'i ma dɔrɔn k'i ka droit fermelen don et pourtant kalo o kalo a bɛ tigɛ an kun an ka sara la mɔgɔ si tɛ enseignement catholique la fo n'a bɔra mɔgɔ 1 mɔgɔ 2 la ko AMO wari tɛ tigɛ i kun i ka sara la mais an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la an ti filɛ n'an taara pharmacie na an ti fura sɔrɔ a kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya don du caman kɔnɔ an ka gɛlɛya in yɛrɛ kɛra sababu ye ka furu caman yubo yaba sinɔ ka furu caman sara dɔw yɛrɛ sata kɛra u ka banaw ye ka sababu kɛ AMO problème ye denw ka allocation denw ka sara min bɛ di kalo 3 o kalo 3 o jɔra a mɛnna et pourtant bɛɛ bɛ tigɛ an ka sara la mais an t'a si sɔrɔ o kana sara ko gɛlɛya fara o kan o bɛɛ kɔfɛ k'u bɛna an gɛn tugun jama ye wuli ka fara an kan koyi aw radio baarakɛlaw journalistes sɛbɛnnikɛlaw ni kumalikɛlaw an b'a ɲini aw fɛ aw k'an ka
kulekan in lase yɔrɔ la kan ka se yɔrɔ min na an bɛ mun kɔni ɲini sisan gɛnni ko tɛ dɛ an tɛ gɛnni yɛrɛ nɔfɛ bilen hali n'an tora enseignement catholique kɔnɔ o tɛna se ka an ka sara kɛ comme a bɛ kɛ cogo min na an bɛ mun ɲini sisan état fɛ gouvernement fɛ a k'a lajɛ a ka an ta k'an bila collectivité kɔnɔ an ka continuer n'an ka baara ye parce que anw ma sala an ka baara la. Baarada kurasigi sen kan minnu bɛ a baara kɛ an ka jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko taabolo b'a la sariya dɔw b'a la jamana yɛrɛ fana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan o fana n'a ta bɛɛ wala ka se k'u jɛniyɔrɔ fin walasa jamana sɔrɔ kana se ka dafiri pewu an ye ɲininkali kɛ Dirisa Balola ale ye baara ni baaradege ni cakɛdaw sigili sen kan o minisiriso ɲɛmɔgɔ dɔ ye ale ye min fɔ an ye an k'o lajɛ nin jaw la. Baarada n y'a fɔ cogoya min na kana wa ka gɛlɛn parce que i b'a dɔn jamana ni sinsin bolo dɔ don hali an bɛ fɛn fɛn kɛ hali sɛnɛ fana sɛnɛ bɛɛ ye entreprise de ye an b'a fɔ olu ma o bɛɛ ye entreprise agricole a ka nɔgɔn parce que gɛlɛya min b'an kan bi o gɛlɛya kɔnɔna na malgré ko gɛlɛya bɛ yen an ka a mɔgɔw sera ka i dɔn u kolo gɛlɛyara u résistera an b'a fɔ ma tubabukan na ils sont résilients mais a ka gɛlɛn parce que fɛn caman bɛ bi min b'u sɛgɛn mun ye sirako ye mun ye kuranko ye min yɛrɛ ye hali relation avec pays wɛrɛw min b'an kɛrɛfɛ donc o bɛɛ b'u sɛgɛn mais u dɔlen don jamana dɔlen bɛ cogoya min na u fana dɔlen don gɛlɛya nin kɔnɔna na u ye welewelekan bila le gouvernement ye u wele ka na sigi ni premier ministre yɛrɛ u sigira ka kuma u yɛrɛ hakili la min ka bɛn kɛra kan fɛn min kan ka k'u ye sisan pour k'u dɛmɛ ni situation kɔnɔna na o fɛn mun kan ka kɛ olu bɛnna ka bila plan d'action dɔ kɔnɔ o plan d'action gouvernement bɛ réunion kɛ n'o ye de manière régulière réunion bɛɛ présidée par le premier ministre mais a bɛɛ kun ye pour que nɔgɔya kan ka se ka kɛ nin temps kɔnɔna na min b'a to mɔgɔw ka se ka taa ɲɛfɛ hali ni ɲɛfɛ taga bɛɛ ma se ka ɲɛbɔ min b'a to u ka t'u kolo la u kana se wɛrɛ ka n'u sɔrɔ kɛta la n y'a fɔ cogoya min na fana kuranko nin bɛ yen alors ni gouvernement kumana ka kuma kuranko bɛɛ ma réglé mais caman nɔgɔyara min b'a to fana ko ka k'a ɲɛ kan pour que gɛlɛya kana na sɔrɔ impôt ko la bɛɛ b'a dɔn u bɛ problème sɔrɔ impôt la u b'a fɔ fɔlɔ ko impôt ka ca mais caya yɛrɛ gansan tɛ a sarali fana ye problème ye parce que chaque fois que u ni impôt bɛ ɲɔgɔn na pour que ko nɔgɔya gouvernement ko impôt sara ko la sisan bɛɛ k'a sara internet fɛ i bɛ se k'a dɔn internet fɛ i kan ka joli sara joli b'i la i kan ka min sara min t'a gɛlɛya min t'a to mɔgɔ kana don i kan ka i da don kuma caman na o ye ani fana n'i b'a fɛ ka i ye commerçant import export ye joli b'i bolo kɔfɛ ka na joli b'i bolo kɔfɛ ka na bi min b'a to fana intention d'impôt u b'a fɔ papier dɔ bɛ ta intention d'importation i bɛ se k'olu bɛɛ sɔrɔ bi parce que i ma déplacer ka bɔ i nɔ la olu fɛn o ni fɛn caman bɛ yen gouvernement bɛ minɛ mais a bɛɛ bɛ plan d'action de kɔnɔ o ni gouvernement bɛ discuter ɲɔgɔn fɛ bon gouvernement ka accompagnement de bɛ kɛ o ye gouvernement ka accompagnement de bɛ kɛ k'u dɛmɛ mais i b'a dɔn jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan bi a ma nɔgɔn déjà y'a fɔ cogoya min na an bɛ guerre yɛrɛ la information guerre yɛrɛ bɛ aw ka baara mais économiquement aussi nafa sɔrɔ sira fɛ degun caman b'an kan parce que an ni mun bɛ ɲɔgɔn na olu fana b'a la donc gouvernement bɛ se ka min kɛ k'u dɛmɛ facilement o ye ka sigi ka kuma nin de kɛ de manière régulière au fur et à mesure ni problème posera u bɛ jɛ ka solution ɲini a la gouvernement tɛ solution de u bɛ jɛ a kan n'u bɛnna kan nin de bɛ se ka ɲɛ u bɛ nin kɛ pour ka se ka o kɔfɛ yirituru min bɛ to ka kɛ san o san Mali jamana kɔnɔ o baara dɔw sera ka nun don i b'a ye k'a fɔ ko dogodumankaw fɛ yen nɔ baara ninnu sɛbɛntiyara marawakajɛkulu ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye général Abdulaye Mayiga ye a kɛra sababu ye dogoduman maire Ibrahima Kone ale ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɛ ka ɲɛsin u ka yɔrɔ gɛlɛya dɔw ma an ka lamɛn nin kumakanw senfɛ. Ne tɔgɔ Ibrahima Kone maire commune rurale dogoduman maire bon hakilina min bɛ n na baara in na an bɛ ɲɛmɔgɔw fo u kɛlen ka yan sugandi ko k'a kɛ k'a daminɛ jamana ɲɛmɔgɔ la ka na premier ministre ani gouvernement ani madamu yɛrɛ ye initiative sɔrɔ voilà parce que u ye yan initiative sɔrɔ n delila ka na yan lajɛ a ko ko nin yɔrɔ ko u kan k'a fɛ donc ni sugandili kɛra k'a fɔ ko anw de taara Mali bɛɛ ko lancement bɛ k'anw fɛ yan o ye hɛrɛ de ye yiri yɛrɛ ye hɛrɛ cogo min na donc o ko fana an b'o cogo kelen na o tuma nin ye doni dɔ de dilen an ma
doni mu an bɛ dugawu kɛ an ka se ka doni in ta parce que nin yiri ninnu kɛnɛ bɛ cogoya min na dɛ an t'a fɛ tuguni mɔgɔw kana sɔrɔ kɛnɛ ɲɛ jɛlen bɛ tan an ka sɔrɔ tuma bɛɛ a ɲɛ ka dibi yiriw la donc an ka laɲini o de an fana bɛ dugudenw wele ka taa yiri turu ma san tɔ kɔnɔ sa voilà donc o de bɛ n bolo k'a fɛ. I ka discours la nansaraka la i da tugura gɛlɛya dɔw la sirako b'o la fo ka taa se kalanso ko gɛlɛyaw ma. awɔ bon o gɛlɛya minnu bɛ an fɛ yan gɛlɛya fɔlɔ minnu b'an fɛ yan an ye an da ser'o de ma n'o ye kalanso ye an ye lycée ko fɔ mais lycée dɔrɔn tɛ parce que école an ka école ka ca école bɛ kulu sanfɛla ninnu la mais classe ma bɔli kɛ classe kuraw yɛrɛ tɛ u kɛlen bɛ ka u jɔ cogoyanin dɔ la pour que denmisɛnninw bɛ kalan parce que denmisɛnninw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ f'u ka kalan ɲinan n y'a fɔ discours la denmisɛn minnu ye defu sɔrɔ an fɛ yan ɲinan a ka ca 500 ye bon n'a fɔra ko olu bɛɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ san wɛrɛ taw ka fara o kan bon ne bolo ni lycée sera ka sɔrɔ vraiment denmisɛnninw bɛ to an kɛrɛfɛ ka fɛn kɛ donc u bɛ kalan tanba sɔrɔ donc n y'o fɔ o tuma ani musow ka jiko donc an fɛ yan jiko ka gɛlɛn ni tilema sera tan musow bɛ ɲani jiko la kosɛbɛ ani npogotigininw donc n'an sera ka jibondow sɔrɔ voilà a bɛ musow lafiya kosɛbɛ an y'olu fana fɔ bon ka taa se gɛlɛya wɛrɛw ma parce que yan a bɛ ka ani sirako an y'o fɔ sira min bɛ bɔ Lafiyabugu ka yan lasɔrɔ n'i y'a ta dugutigi y'a kuma fɔ mais n'i ye sira in ta réellement peut-être sira in janyalen b'a 4 km 5 a tɛ tɛmɛ o kan mais gɛlɛya min bɛ sira in lasɔrɔ yɔrɔ lasɔrɔli la a ma nɔgɔn voilà donc ka taa se pont dɔ bɛ sira la n'o Woyowankɔ ye o bɛ an ni Bamakɔ fara ɲɔgɔn na o pont nin ji nako tan san a bɛ pont nin kari aw yɛrɛ natɔ y'a ye pont dagolo karilen don fan bɛɛ donc an ka laɲini ye n'u sera ka sira ni pont nin dilan vraiment yan lasɔrɔli a bɛ nɔgɔya donc an bɛ se ka yan tɔnɔbɔ o la parce que mɔgɔ minnu bɛ na n'u tɛ sɛgɛn sira la donc a bɛ nali nɔgɔya o tuma o bɛ bɔ yan ko kalama o tuma an fana bɛ se ka buruburunin minnu sɔrɔ a la an ka denmisɛnw bɛ se ka retombées minnu sɔrɔ o la o bɛ nɔgɔya donc o de la an ye sirako in bila an ka laɲini fɔlɔ la voilà ka taa se gɛlɛya wɛrɛw ma mais bon o ye sigi n'a cogoya ye yiritigɛ yɛrɛ fana o fana u y'o kuma min fɔ hali an yɛrɛ fɛ yan yiritigɛ gɛlɛya in bɛ yen an bɛ sensibilisation kɛ toujours nin sira kelen kan ka taga u ka yiritigɛ u ka a nɛmɛ ou bien u ka yiriw turu yiri turu yɛrɛ de fanga kan ka bonya kosɛbɛ voilà pour que yiri tigɛlenw bɛ remplacer o ye hakilinaw ye voilà an b'o ɲɛfɔ dugudenw ye. Kangabakaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ kasara dɔ kɛra sɔnna min kɛra sababu ye ka Bamu bɔnɛ a ni la marifaci dɔ senfɛ kasara ninnu tɛmɛna tɛmɛcogo jumɛn de la an ka Bamu yɛrɛ bɛnkɛ dɔ ka ɲɛfɔli lamɛn n'o ye Bala Konate a y'a ka dusumakasa fana jira ka ɲɛfɔ an ye nin ko ninnu tɛmɛna tɛmɛcogo minnu na. Bon min y'a sɔrɔ kasara de y'a sɔrɔ kasara nin y'a sɔrɔ cogo min na u ka service de sécurité dɔ bɛ yen a bɛ baara k'o yɔrɔ in de la ko yɔrɔ nin bɛ Kangaba de kasara nin y'a sɔrɔ yen de. Service de sécurité in y'a jumɛn ye. Ko WBS sanubɔyɔrɔ don aw bɛ mun de dɔn ni jɔn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon ko yɔrɔ in ye sanubɔyɔrɔ de ye chinois de bɛ yɔrɔ in na yen n'olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà. Mais a nana u y'a ɲɛfɔ cogo di a ko nana cogo di. Bon u y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna cogo min na an bɔtɔ filɛ an bɔra a mamuso yɛrɛ ka bangeyɔrɔ don min na fitiri 19h waati an bɔra yen dɔrɔn ne nana n sigi n terikɛ ka da la bon même pas 20-30 minutes mɔgɔ 5-6 ɲɔgɔnna nana k'u mago bɛ ne na bon pitini min yɛrɛ kɛra sababu ye ka taa ni Bamu ye o fana ye n kɔrɔmuso dɔ den de ye Prince i y'a faamuya u n'o de nana ɲɔgɔn fɛ ale de kɛra sababu ye ka taa ni Bamu ye donc u ko fana o de ye Bamu ka titre parce que ale de sababu ye Bamu sen ye donc o kun tɛ information dɔn cogo min na ne fana kun tɛ information dɔn ye maintenant u dar'o kan ka na sisan ko kɛra cogo min na sisan k'a ɲɛfɔ bon dans un premier temps u ye kuma fɔlɔ min fɔ ne ɲɛna ko Bamu ninnu ka agent dɔ bɛ yen ko ni chinois ka interprète de kɛlɛla donc k'a ye marifa ta ko f'a ka interprète nin faga comme olu fana ye agent tɔw ye sisan olu y'a essayer ka intervenir ka pétini nin minɛ sisan k'u b'a siri n b'a dɔn a siritɔ de ko o y'a sɔrɔ Bamu ka marifa dalen bɛ Bamu kɛrɛ la donc ale ye marifa bɔ dɔrɔn ka marifa ci Bamu disi la ka marifa cilen Bamu disi la sisan k'u ye musokura an b'a dɔn gendarmew de wele ka na sisan u kana Bamu ta ka évacuer bateau na a k'u bɛ kulon tigɛ quoi maintenant ko sanni ka kulon tigɛ sisan ko Bamu fatura voilà. Donc yɔrɔ min b'a kɔfɛ. Voilà yɔrɔ min b'a kɔfɛ de. Dugu min yɛrɛ don a dugu tɔgɔ mais t'o dɔn. Kangaba. Kangaba dugukɔnɔla don mais bon n'u sera Kangaba i bɛ kulon de ta ka ba tigɛ ka taa burusi kɔnɔna na yen yɔrɔ in b'o yen de. Donc fɛn kɛra ni marifa de ye. A kɛra ni marifa de ye. voilà. Mais société tigiw ye mun fɔ o la n'o ye voilà.
bon société tigi nana su fɛ version fɔlɔ min fɔra ɲɛna o na ale ye min fɔ o tɛ kelen ale kɔni nana ale ko de ko Bambo ni agent dɔ de kɛlɛla ko agent de ye marifa ci Bambo la donc version kɛra fila ye bon ensuite min yɛrɛ y'an tɔɔrɔ ne m'a f'i ɲɛna ko fɛn in kɛra lundi an bɔlen Bambo mamuso ka banni yɔrɔ olu na ci fɔ maintenant sisan an wulila sisan ne wulila ka se Bambo bɛnkɛ dɔ ma ka ci ɲɛfɔ o ɲɛna parce que o fana bɔra o tilenna banni yɔrɔ o yɛrɛ ko k'ale kun tatɔ filɛ sunɔgɔ la nin ko mais ko ne ka appel donna dɔrɔn ko a bɛ ne kɔnɔ ne taara ci fɔ a ye o fana grand frère dɔ bɛ yen Max o fana y'o wele ka ci fɔ o ye voilà maintenant sisan an bɔra sisan parce que de laban u y'an wele ko kɔri bɛ sira la ka na i y'a faamuya bon ne ko ni kɔri bɛ sira ni kɔri sera u k'an wele quoi ja o bɛɛ ye nkalon ye ko in kɛra depuis dimanche mɔgɔw yɛrɛ y'a certifié yɛrɛ k'a fɔ yɛrɛ ko su tun bɛ sotarama min kɔnɔ ko mɔgɔw ye sotarama ye morigu da la a bɛ taa ni ka segin kɛ siɲɛ 2 siɲɛ 3 4 ɲɔgɔn o komi ala bɛ se ka kow la quoi Bambo yɛrɛ ba kɔrɔmuso ka so yɛrɛ ɲɛsinnen filɛ morigu ma o denw yɛrɛ ye sotarama ye taa ni ka segin na mais u t'a dɔn k'a fɔ ja Bambo su b'a kɔnɔ i y'a faamuya fo komi PMI mɔgɔw ma sɔn ka fɛn parce que papier ɲɛnama tun t'u bolo 5 mɔgɔw fana ma sɔn olu fana parce que olu papier ɲɛnama tun t'u bolo de laban an tor'o la ka taa fo 22h fo 23h su bɛ ka kɔrɔbaya sisan maintenant sisan komi fana terikɛ dɔw bɛ yen fana bɛ mɔgɔw dɔn gendarmerie la donc an ye mobili ta sisan sotarama in jɔlen tora 5e da la sisan o y'a sɔrɔ su b'a kɔnɔ depuis dimanche an taara kasɔnbɔ la yen ka taa papier dɔ ɲini juste pour que su bɛ se ka na taa mɔrigu la en attendant an k'a ɲɛdɔn quoi Lemana ne bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la kibaru farala ɲɔgɔn kan jɛ ka baara don Andre Traoré Emmanuel Jara ka se cɛnni ɲare ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka don o don timinandiya la ala ka waati wɛrɛ jira an na k'a fɔ aw ye dɔrɔn ko aw kana ɲinɛ ka aw abonné an ka page la ani ka jaw partager n'o kɛra aw b'a sɔrɔ a bila waati yɛrɛ la ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira an na